من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara manifoka abarkada halemi sonanin ka biduya jirana abika ka jabarani su mandi lajeni wati na nanko mako tele nyeta ni doku nyeta tv jemka me ka fle ofen wati na jemka mini amba fama faso jokene doku ka jamana la halaya ka sega andadu akibariya dola ka wala like ka mahagli juru chani ne wele kana ma kodono che faram soka mim se ka ke sababu an dadu jamana yɛrɛ kun ka ko korofo la ka foli ani waleñ mando ko lase aw kelengrena bela jelema bamako ya ka se mali yɛrɛ dugu wɛrɛw ma ka ja ka se maliden munu walma ma wɛrɛ munu ni be diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni u be ni jɛmukan kofɔlen lajɛ an be aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleñ mando ka kɛ ni jamana bɛ bolo min kan an bɛ don min ko bi gɛlɛyaba o ye mali sɔrɔ i n'a fɔ maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri min bɛnna avril kalo tile 25 ma bamakɔ ka taa se mali duguba caman ma olu kɔni solila ka wuli mugukanw ani an b'a fɔ min ma mugu fodontaw n'o ye bɔmu ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma a kɛra gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni an ka jamana halisa a bɛ lakali la hali ni y'a sɔrɔ jamana marabaw olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin ni gɛlɛya kofɔlen min an ka jamana sɔrɔ walasa an ka se ka barosigi k'a kan nin ko in a kɛra kɛcogo jumɛn na maaw bɔra a kalama cogo jumɛn na wulikajɔ jumɛn kɛra malidenw fɛ mali finitigilakaw fɛ ka taa se jamana kɔnɔdenw ma an bɛ don min ko bi nanzaraw a bɛ fɔ fɛn min ma ko amalgame n'o de ye k'u kɔni bɛ ɲami ni kow ɲamina dɔrɔn maa dɔw b'u yɛrɛ ta sɔrɔ a la ka sɔrɔ olu kɔni u m'a min u m'a bɔ a kow bɛ cogo jumɛn na an ka jamana kɔnɔ ni nin wagati gɛlɛn ye i ka jamana sɔrɔ kunnafoniw kan ka di cogo jumɛn na maaw kan ka kɛ basigi kuma fɔbaga ye cogo jumɛnw na da bɛna don ninnu fɛsɛfɛsɛliw la ka walawalaliw kɛ ka taa se ko in yɛrɛ kuncɛyɔrɔ ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka boloda mali bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ bari a bɛ san 15 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan anw ka jamana a bɛ nin degun kɔnɔ fɛɛrɛ b'a la wa marifakisɛ dɔrɔn de y'a fɛɛrɛ ye wa sigikafɔ dɔrɔn de y'a fɛɛrɛ ye wa mun ni mun kan ka boloda anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa an ka faamuyaliba sɔrɔ la maa dɔ bɛ yen nɔ ni teleɲɛta mɔgɔw filɛ bolo walima teleɲɛta filɛ b'aw bolo maa dogolen tɛ umar baber diko jamana in a ye a kanu a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ a ɲɛsin bɛ a ma kosɛbɛ an ye umar baber diko wele ka se ka na an n'a ka barosigi kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ lahalaya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛyaba min ye anw ka jamana sɔrɔ ka kɛ ni avril kalo tile 25 ye san 2026 ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di maa welelen ma ale ka foli kɛ ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma nin waati in na umar baber diko salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ n b'a la. Denbaya ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Ayiwa foli kɛ nin waati in na umar baber diko ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma. Alhamdulillah an bɛ teleɲɛta filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ. Tabarikala. Mali kɔnɔ mali kɔ kan. An bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fana fɔ. Alhamdulillah. Mali kɔnɔ mali kɔ kan. Alhamdulillah. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala k'an sabati. Jamana in Ala ka suma. Jamana in ɲɛmɔgɔw Ala ka n'u dɛmɛ. Ala ka jamana in dɛmɛ. Jamana in Ala ka ɲuman d'an ma. Ala ka basigi d'an ma. Sallallahu Muhammad. Ala ka dugawu minɛ umar baber diko i yɛrɛ nana ka na n ka wele jaabi a diyara n ye bari boliboliw walima kow ka gɛlɛn nin waati in na sisan kosɛbɛ nka ka ci bɛɛ lajɛlen bila ka boli ka na teleɲɛta ka wele jaabi walasa an ka se ka barosigi kɛ ni lahalaya kan an bɛ i fo la ka i waleɲuman dɔn umar baber diko sibiri sɔgɔmada fɛ min bɛnna avril kalo tile 25 ma kibaruyaw bɔra ka cari mugukanw bamakɔ yan kati kɔna mɔpti ka taa se gawo kidal ninnu bɛɛ lajɛlen solila ni mugukanw ye a ko gɛlɛyara kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ maaw ma kibaruya sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ nka bɛɛ bɔra a kalama i ta cogo la nin ko in kɛlen anw ka jamana kɔnɔ e bɔra a kalama cogo jumɛn na?
e kibaruya sɔrɔ cogo di? Alhamdulillah, effectivement an wulila dɔrɔn sunɔgɔ la dugu jɛlen an bɔra kibaruyaw kalama waati min na bɔra kibaruyaw kalama mun ye kibaruya d'an ma an ye kibaruya sɔrɔ réseau sociaux sira fɛ cogo min mɔgɔw ko kow daminɛna depuis fajiri donc an nana kow mɛn fo ka se bi ma ko minnu kɛra n bɔra kalama min bɔra kɔnɔ donc vraiment kɛra ma jigitigɛ ye kɛra ma jɔrɔnankoba ye ka da kan an tun ma se nin ye ka fɔ nin bɛ an sɔrɔ kɛrɛkɛrɛnnenya n'an ka duguba yɛrɛ kɔnɔ kɛra jigitigɛba ye kɛra siranyaba ye mais adamaden mana sira cogo cogo tila ka jɔ ka da ka siranya kɔni bi adamadenya ala ye adamaden da i bɛ siran o ye wajibi ye siranya kɔfɛ ka se ka jɔ ka se ka hakili sɔrɔ ka ko tɛmɛ ni hakili ye o de bɛ ɲini bɛɛ fɛ ala barika la je pense que o de kɛra o de kama bi alhamdulilayi basigi bɛ ka na ɲɔgɔn faamuya bɛ ka na alhamdulilayi ko gɛlɛyara kosɛbɛ ayiwa i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kibaruyaw sɔrɔla minnu bɔra mugu kan kalama a waatinin na olu bɔra a kalama nka mɔgɔw nana bɔ a kalama tuma caman walima maa caman minnu ni dugu jɛlen kɔfɛ kunnafoniw sira kan nɛgɛjurukanw sira fɛ mɔgɔ caman nana bɔ kibaruya kalama an nana ye o wagati kelen wulikajɔw bilara sen kan mali yɛrɛ finitigilakaw an y'a ye pankurun tora munumunu na Bamako yɛrɛ ani Senu zone ka taa se Kati yɛrɛ ma o cogo kelen na jamana kɔnɔdenw fana bɔra bari olu ɲɛsi mɔgɔ dɔw ma ka fɔ olu ye siganamaw ye a ko i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na a kɛra surubata ɲagami ye e ka lakɔlɔsiliw u bolila u kan dɛ i ye fɛn caman ye a sibiridon min kɛra avril kalo tile 25 awɔ effectivement réseau kan kibaruyaw dicogo sira fɛ an bɔra ko caman kalama en même temps an ye fana fɛn caman sariya parce que bɛɛ y'a ye Bamako maa tun bɛ Bamako bi o don i ɲɛ b'a la hélicoptère tun bɛ ka munumunu ka jugu ɲini ka terroriste ɲini ka se ka u bunte donc o ma dogo mɔgɔ si la donc o senfɛ fana population fana ye sen don kɛlɛ la bon ka kɛlɛ kɛ armée kɛrɛfɛ u taara mɔgɔw minɛ ka dɔw minɛ dɔw ɲɛnamaw minɛ ka dɔw yɛrɛ bɔnɛw de la an y'o bɛɛ ye bon an ye min faamuya an bɛ fɔ nin yɔrɔ in na an bɛ an ka armée fɔ kosɛbɛ ka da kan an ka armée ka baara de ye nin ye ka wuli ka jɔ kɛ kuma min na ni bin kɛra jamana kan ka se ka jamana kuma bɔ o de armée ka baara ye armée o de kalan u b'o de dɔn bon civil fana ye wuli ka jɔ min kɛ an b'a fɔ u ka jɔyɔrɔ c'est important ka information kibaruya de di armée ma kunnafoni o de jɔyɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ civil yɔrɔ ka tɛmɛ k'a fɔ i bɛ don kɛlɛ kɔnɔ ka da kan ni mi cogoya dɔn ni ko i bɛ don kɛlɛ kɔnɔ dɔrɔn hali sarasokɛ min bɛ kɛnɛ kan min b'a fɛ ka position ta ka tir kɛ o kan i bɛ kɛ sababu ye k'a ka champ de vision dɔgɔya yɛrɛ champ de vision i b'a masquer o de k'i k'a dɛmɛ yɛrɛ i bɛ gɛlɛya de s'a ma baara kɔnɔ ah oui il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya c'est vrai que population ka jɔyɔrɔ ye renseignement de information ɲuman ka di tinitigiw ma olu de finitigiw ma olu de kalan kɛ olu de formation kɛ olu de bɛ ko in ɲɛ dɔn u kan ka ko in tɛmɛ ni sira min ye i m'a ye tabarikala u wulila cogo min na u ye kow lawuli u ye cɛdenw lawuli dɔrɔn alhamdulilayi u sera ka ko in maîtriser voilà mais il faut que population sen don kɔ la dɔrɔn a bɛ baara sumaya armée bolo il faut que mɔgɔw ko faamuya mais je suis sûr que waati nataw la an ka ɲɛmɔgɔw armée u bɛ na o yɔrɔ in olu b'a fɔ mɔgɔw ye mais mɔgɔw tɛ a lamɛn de kuma dɔ la adamadenw dusukun bɛ kaɲɛ dɔrɔn u bɛ wuli dɔrɔn ko kɔnɔ i yɛrɛ bɔra k'i bɛ finitigilaka minnu dɛmɛ tuma dɔ la i bɛ gɛlɛya las'u ma u ka baara yɛrɛ kɔnɔ ka da ka champ d'action champ de tir la mɔgɔ fila de bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛ bon e dun ye civil ye maintenant marifa dun bɛ mɔgɔ fila de bolo ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma e dun bololankolon don e dun bololankolon don donc n'aw cayara kɛnɛ kan dɔrɔn fɛnɛ a bɛ ka champ de vision réduit ale sɔrɔsikɛ kan ka kɛnɛ min ye n'ale bɛ mugu ci o la ni jamana kɔnɔdenw bɔra o kɛnɛ in bɛ dɔgɔya ale bolo kɛnɛ bɛ dɔgɔya bolo i bɛ baara gɛlɛya bolo o de k'i ka dɛmɛ i bɛ gɛlɛya yɛrɛ s'a ma baara kɔnɔ donc nka Umaru Babɛri Diko ni faamuyali ma di jamana kɔnɔdenw ma dɛ walima mɔgɔw tɛ nin kalama wa walima dusu de bɛ mɔgɔw bila ka bɔ wa walima ni kibaruya de kan ka jɛnsɛn ni muguci daminɛna population kan ka mun kɛ an kan k'an da duguma de wa i b'i da dilan de sanfɛ wa i bɛ jigin ka bɔ dilan sanfɛ k'i da duguma de wa i jɔlen de kan ka to wa i sigilen de kan ka to wa ninnu kibaruyaw de kan ka carin kosɛbɛ kosɛbɛ ka nin ɲɛfɔ bari anw bɛ kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min ni a kɔnɔ ka du wa kɛlɛ min ma ban fɔlɔ donc o la population ka mafali walima ka to yɔrɔ kelen
nafa bɛ nin kibaruyaw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko bɛ cogo jumɛn na? Effectivement, je pense que ko in ala sɔnna i b'a jigin k'a fɔ ɲɛmɔgɔw bɛna baara kɛ o ko kan parce que ɲɛmɔgɔw fana b'a dɔn ka baaraw ka ca u bɛ front caman kan donc jamanadenw fana k'u sensibiliser fana je pense que kuma caman u b'o kɛ je pense fana u bɛna dɔ fara kan fana ka da ka hali ka instrument dɔ bɛ gouvernement bolo o bɛ min wele SIGMA centre d'information gouvernementale du Mali olu yɛrɛ kɛrɛkɛrɛnnen don ni fɛn fɛn min ye kibaruya di ye sensibilisation ye o de u ka baara o de kama ka mɔgɔw sensibiliser réseaux sociaux kan ka kibaruya ɲuman di mɔgɔw ma réseaux sociaux kan donc je pense bien que olu fana an b'a jigin k'a fɔ waati nataw la u bɛna moyen de sensibilisation bila sen kan ka sababu bila sen kan min bɛ se ka jamanadenw sensibiliser ka se k'u ka jɔyɔrɔ faamuya ka se k'u ka rôle faamuya en période de crise en période de guerre en même temps ni mɔgɔ minnu bɛ kibaruyaw fana ciru ka information di ka kun armée ɲɛ ka information di ka kun gouvernement ɲɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye an ka kiritigiw n'an ka gouvernement ma nin bɛɛ ye problème ye minnu kan ka corriger mais n b'a jigin k'a fɔ inchallah ɲɛmɔgɔw ils ont tiré les leçons parce que ni gɛlɛya nana dɔrɔn gɛlɛya n'a kɛra hakili ma i bɛ sigi de ka leçon tirer yɔrɔ jumɛn de ɲɛna yɔrɔ jumɛn de ma ɲɛ je sais k'u bɛna baara k'o kan donc en temps yan nɔ o ye juste contribution ye ni hakilitigi ye pour que a ka se k'u dɛmɛ déjà fɛɛrɛ ɲuman b'u bolo ka se ka nin fara kan toujours comme n y'a kɛ kɔrɔlen toujours ka se k'u attention à tirer problème bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya tɛ se ka bɔ yɔrɔ min na gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'o faamuya ɲɛmɔgɔw fɛ ani jamanadenw fɛ dɔrɔn lafiya bɛ na armée bɛ baara kɛ lafiya kɔnɔ jamanadenw fana bɛ balo lafiya kɔnɔ sikasika ni siranya ani jɔyɔrɔna ani kun ka ni ɲɔgɔn na o tɛ sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ parce que kɛlɛ min bɛ ɲɛsinnen don an ma déjà armée jɔyɔrɔ in ka bɔ kosɛbɛ information jɔyɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ an b'a ye kuma caman dɔw yɛrɛ bɛ girin ka information di mɔgɔw bɛ information minnu bɛ hali an ka finitigiw yɛrɛ lanɔgɔ min bɛ hali an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ lanɔgɔ parce que olu bɛ kun information min di ni gouvernement information bɔra i b'a sɔrɔ information min dira olu fɛ ani information min bɔra gouvernement fɛ u ka hali fan kelen fɛ k'a sɔrɔ tigilamɔgɔw bɛ dan bɛ tuguni ka taa tuguni an ka gouvernement ma donc c'est comme si u bɛ ka an ka gouvernement baara de tiɲɛ a bolo fana man kan pour que jamanadenw k'o faamu i mana jamana karami cogo cogo information kana kunko ka information di ka gouvernement ɲɛ gouvernement de bɛ information di cogo don a kalo b'u bolo a fɔcogo ɲuman b'u bolo a dɔnnibagaw b'u bolo a sababuya b'u bolo a moyen bɛ gouvernement bolo donc ni jamanadenw y'o faamuya a ka ca ala fɛ a bɛ hɛrɛba de se an ka jamana ma an ka jamanadenw ma ani mara ma an bɛna se o kibaruya ma Umar Baber Diko an y'a ye ni gɛlɛya min kelen filɛ k'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tile 25 ni mugukanw solila Bamakɔ Kati Mopti ka taa se Gao Kidal ma a mugukanw fanga bonyana kosɛbɛ a kasara bonyana maa dɔw nin tora la an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ka taa se kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ma n'o ye ministre de la défense et des anciens combattants général Sadio Camara ale n'a ka denbaya mugu fodonta gouvernement kɔni ye communiqué min kɛ o ye voiture piégée so kɔni wurumbatara ka bi misiri dɔ fana tun b'ale ka so masurunyayɔrɔ la fayiri bɛ se waati min na misiri kɔnɔmaa minnu tun bɛ yen nɔ misiri binnu kan a kasara kɔni bonyana kosɛbɛ alamisa tɛmɛnen jamana ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma n'o ye général Sadio Camara ye fure minnu bɔra nin na ani ko minnu kɛra la jolibɔ min kɛra nin don kofɔlen a bɛ mɔgɔ tasi a bɛ mɔgɔ bila kinikini na dɛ Umar Baber Diko awɔ effectivement an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun an ka cɛ minnu taɲara Mali sɛdasiw la civiliw la kɛrɛnkɛrɛnnen ka se fo an ka chef d'état an ka ministre de la défense ma min ye général de corps d'armée général Sadio Camara ala ka hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen na ala k'an yɔrɔw ɲa effectivement ye kibaruya in mɛn a y'an dusukun kami kosɛbɛ a y'an jɔyɔrɔ kosɛbɛ a y'an siran kosɛbɛ ka da ka cɛw minnu wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ u bɛ jamana in kuma bɔ olu tora kɛlɛ la kuma suru tɛ dɛ mais n bɛ se ka fɔ a yɛrɛ kunna wolo don parce que a kan ka dusu don an bɛɛ lajɛlen na maliyɛn kelen bɛɛ lajɛlen in na an k'a dɔn jaja mɔgɔ bɛ na mɔgɔ bɛ taa mais ni mɔgɔ min taara fo ka nuna bila ɲɛnamaw ka sɔrɔ an bɛɛ ka kɛ mɔgɔ jɔlenw ye pour que a tigi hakilina min cɛru a ye hakilina min défend an ka se ka continuer hakilina ye pour que jamana ka kuma bɔ pour que jamana kana to dingɛ kɔnɔ pour que jamana kana bi janfa dingɛ kɔnɔ an b'o de ɲini
ñemogo demandoum bele jelen fe be ka hakli soro ambe ka leçon tiré ni o sayno nuye kada ka ci ba ko ni balola don ay bisade o kon saye jure be kana donc saye de kuma shuri mais ni barake di kuma shuri sa ta Allah hara mais ni bara ni man ni ka ke wala ni mama yiro saya joro kangi so di saya la bashi mais fa ki sare ko kortale ka dambe défend ka jamana défend ka dina défend isara no ngani anyumay ishi mang tara lahara donc amba fa vraiment ulu munu tara munu tanyara ala ko lu yoro nyuma kere alkiyama jodo ala ka am fanu nya amunu bu ko fe rabbi donc am seka fo alika saya ali sonde do peuple malien ma gouvernance ma peuple d'Afrique ma kada ka ni chebaw joro wati parce que mo woro fana be jomunu ba fo ibi hakilna mi fo ati walaya mais ka chala fe ni hakce ba mun bejo ka hakilna naf mar jaman do fe ko ma kelente fosi mais adama de ka hakilna ibi hakilna min défend wodi ka bon ire ko re hadna tigiti aka hakilna naf mo yara ni mo sere ko hakilna sinsi barabenya donc amba ajige ka fo malien bibina ay leçon soro mi leçon de patriotisme so de nyumaya kelenya ben anga se ke jamana bay je pense que leçon afamu yara malien fe kada ka munu tara munu tanyara u tanyara ni sababu yawde on fana kanga dusde taka barake mo saka barami kayere ka barayere barami be wonyanu tayere non yoke wati c'est ka fo vraiment anga chou en vraiment ayu kunawlo ankera u tienta bagan nyinamo wi c'est ko de fo yorena tashi blalla bon kera kanyeshi général Sadio Kamarama alamisa temeni mi ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se premier ministre ma invité bɔra jamana wɛrɛw la ka na Niger Burkina Faso Laginɛ Conakry yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Mamadi Doumbouya ye ale fana ye délégation bila ka na n'o ye Amara Kamara ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma minnu bɔra Laginɛ ka na jamana kɔnɔdenw kɔni a kɛra ɲɛji ye Bamako ya Mali dugu wɛrɛw la an ka tunkarankew olu yɛrɛ de ta juguyara nin na kosɛbɛ hinɛ ni makari a bɔr'u yɔrɔ kosɛbɛ Babɛr n b'a dɔn cɛman yɛrɛ ka nɛgɛjuru kan y'i sɔrɔ wallahi mɔgɔw y'an wele ka bɔ fan bɛɛ a ye kibaruyaw ye fan bɛɛ gouvernement fana ye honneur cérémonie min organisé jeudi don a kɛra wasa ye a kɛra kunkɔrɔta ye a kɛra tâche bila ye vraiment bɛɛ ye hakili sɔrɔ a la et puis a kɛra kɛcogo min na fana a kɛcogo ɲɛna ka da kan o y'a kɛ kɛcogo min na o de a kɛcogo ɲuman yɛrɛ ni cɛba tanyara wo ka ɲumanyaw fɔ ka tanu pour que mɔgɔ minnu bɛ na kɔfɛ olu fana ka se ka dusu sɔrɔ ka taa ɲɔgɔnnaw kɛ je pense que cérémonie organisée no cadre min ye o cadre ɲɛna kosɛbɛ an bɛ ɲɛmɔgɔw fɔ o cɛsiri la halisa an bɛ ala deli fana baaratɔ minnu bɛ yen fana minnu kan ka kɛ pour que jamana in ka sinsin pour que hakilina ɲuman minnu cɛr'u la an ka maa taɲaniw fɛ o ka se ka sinsin ka barika sɔrɔ o ka se ka continuer pour que jamana in ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ an ka se ka lafiya waati nataw la ala ka ani sababa bɛɛ ala ka hinɛ fure ninnu bɛɛ lajɛlen na ka yafa kɛ u ma ka dugawu kɛ o cogo kelen na banabaatɔw ala ka lafiya di u ma k'u bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ni hɛrɛ ye Umar Babɛr Diko n'i ye nin gɔlɛya in ta k'a lajɛ da nana se kisa min fana ma o ye kunnafonidilaw ye anw yɛrɛ kunnafonidilaw hali ni y'a sɔrɔ bi Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kelen don kunnafonidila ye bari ni telefɔni kɔni b'i bolo bi i bɛ ja dɔ ta dɔrɔn k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ e yɛrɛ fana bɛ kɛ i dama kunnafonidila ye k'a sɔrɔ i ma a kalan kɛ i ma lakɔli foyi kɛ a ko kan kunnafoniw jɔyɔrɔ bonyana nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ Umar Babɛr Diko diɲɛ kunnafonidi siraw ka taa se Mali yɛrɛ taw ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu ye kunnafonidila ye mɔgɔ minnu tɛ kunnafonidila ye bɛɛ ye kunnafoni di nin ko in kan e yɛrɛ bolo nin ko sugu la kunnafoni kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na ni a bɛ di nin wagati gɛlɛn sugu nin kɔnɔna na Umar Babɛr Diko nin yɔrɔ in kuma in nafa ka bon kosɛbɛ bi tasibila kan ka kɛ nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ se ka fɔ bi bi in na Mali bɛ problème na alhamdulillah ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ ɲini problème na problème minnu b'an kan gɛlɛya minnu b'an kan ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la mais bi bi in na fɛn min bɛ ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka baara gɛlɛya kosɛbɛ mais mɔgɔw bɛ ka u ɲɛ tugu a kan mɔgɔw a bɛ ka taa mɔgɔw hakili kan ka sɔrɔ mɔgɔw kan ka jateminɛ kosɛbɛ o ye information yɔrɔ in de kibaruya di yɔrɔ in information c'est le nerf de la guerre information tɛ ko deli ye ko fitinité jamana bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na lihala bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ ma ka kɛ information ye mɔgɔ min b'a di a tigi yɛrɛ ka danaya ye min ye ale yɛrɛ ka laɲini ye min ye a ka dɔnniya ye min ye
aka ladira ye mi ye ni ka mi ka jateminɛ information di cogo la mais bien ya jateminɛ mɔgɔw dɔw bɛ se k'u yɛrɛ kɛ dɔrɔn fasodenniya ye dɔrɔn ka se ka kungo kɔnɔ dɔrɔn ka dugu ka telefɔni kɔfɛ dɔrɔn ka mɔgɔw lafili ka mɔgɔw lafili ka jamanadenw lafili ka faamaw ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka baara ɲuman baara sanuman lagosi Umar Baber Diko fili do walima dabɔngama do ni kunnafoni dɔw cari ni maliden dɔw fɛ walima maa dɔw fɛ yɔrɔ in bi bɛ se ka fɔ fili tɛ dabɔkama de don dabɔkama don parce que pourquoi ni tɛ fɛn min dɔn i b'a dɔn a dɔnbaga bɛ surtout gouvernement yɛrɛ le 25 novembre 2025 gouvernement ye sigma in créé o centre d'information gouvernementale du Mali o kɔrɔ ni kibaru min bɛ di Ibrahim Traoré y'a ɲɛmɔgɔ ye bi donc ninnu di o bɛ DIRPA fana bɛ min armée fana ka di information dibaga yɔrɔ ye DIRPA bɛ donc mun na mɔgɔw bɛ pan ni instrument ninnu kunna ni institution ninnu kunna ka information di ka jamanadenw bila fili kɔnɔ kunnasiri kɔnɔ ka jamanadenw yɛrɛ fitiɲɛ ka jamanadenw lasiran mun u b'o kɛ et a caman min b'a kɛ dɔrɔn u bɛ se ka mɔgɔw de fɔ ka plateau sigi ka kɛ comme si olu de bɛ transition fɛ olu de bɛ jamana in fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ka sɔrɔ u ka waleyaw n'i y'a lajɛ a bɛ jamana marabagaw yɛrɛ ka baara ɲumanw de lagosi mais le fait que b'u yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛbaga o kama mɔgɔw bɛ ɲinɛ ka fili jugu ninnu ka waleya jugu ninnu u bɛ ka min kɛ donc jamana dɛmɛtɔlaw olu yɛrɛ fɛ u bɛ fili caman kɛ u bɛ fili caman kɛ u bɛ dantɛmɛ wale caman kɛ olu yɛrɛ mais hali ka kibaruya olu de bɛ girin ka kibaruyaw di k'a fɔ armée y'a kɛ tan ɲɛmɔgɔ dɔ y'a kɛ tan ɲɛmɔgɔ dɔ y'a kɛ tan u bɛ information dɔw di a bɛ taa fan bɛɛ après gouvernement bɛ bɔ information min di i b'a sɔrɔ a n'u ka information tɛ kelen ye c'est grave c'est très grave ni yɔrɔ in c'est inquiétant parce que information a jɔyɔrɔ ka bon ale fana y'a demandé arme de o i bɛ se ka taa ka utiliser contrôle la i ni bɛ se ka taa ka utiliser i contrôle la et surtout que n'a fɔra jamana min na yɛrɛma wɔrɔnya ladira kumaw bɛ ka fɔ danbe kuma bɛ ka fɔ ɲɛtaga kuma bɛ ka fɔ mɔgɔ ka wuli ka jɔ kɛ dɔrɔn parce que b'a dɔn ni kɛ fɛn tɛ bɔ a la dɔrɔn ou bien t'a dɔn i bɛ jigin kɛ fɛn min ye dɔrɔn ka mɔgɔw labila fili kɔnɔ fitinɛ kɔnɔ ni nkalon kumaw ye ni nkalon dilan kumaw ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn cɔ ɲɛmɔgɔw bɛna kuma u bɛna tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye i bɛ pan ka kun kuma ɲɛmɔgɔw ɲɛna o kɔni vraiment u kan ka fu siri o la joona mais je sais que waati nataw la ɲɛmɔgɔw bɛna u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ maa minnu ka waleya ye nin ye u bɛna kankari da u ye et puis n'u ma mɛn fana je pense que u ni min ka kan ɲɛmɔgɔw b'a ku la parce que ɲɛmɔgɔw de ko jamana in bɛ dilan ladiriya kan danbe kɔnɔ jamanajɔ kɔnɔ yiriwali kɔnɔ donc tuma dɔ la a bɛ mɔgɔ sɔrɔ parce que i b'a dɔn nɔfɛmɔgɔ n'a maa min bɛ nɔrɔ la kuma bɛɛ i bɛ ko dɔ kɛ i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ a b'i degun mais i bɛ siran ni ko i b'a tigi minɛ k'a dɔn wala ou bien i b'a jalaki mɔgɔ bɛ tila k'i fana jalaki i b'a fɔ cogo min na i b'i dɛmɛbaga yɛrɛ fana o fana gɛlɛya bɛ kuma dɔ la n ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ quoi yanni u ka décision ta nin bɛ fan bɛɛ a bɛ fɔ Afrique fan bɛɛ yɔrɔ caman i b'a sɔrɔ informatique u bɛ minnu wele activiste dɔw ani dɔw b'u yɛrɛ kɛ journaliste ye k'a sɔrɔ a titre na dɔnniya na ladiriya na labɛn t'u la olu de bɛ girin ka kibaruya cɛru réseau kan ka kun an ka gouvernement n'an ka institution ɲɛ o man ka cogo si la o man ka kɛ fiyewu parce que l'information c'est capital information min b'a di fana tigi lamɔ fana kan ka kɛ mɔgɔ ye i m'a ye tubabu an t'u fɛ u ka taabolo man d'an ye bon n'o tɛ bɛ information hali n'u b'a bila kuma dɔ u b'a bila conditionnel i b'a conditionnel de la bon u b'a f'i ye a bɛ comme i n'a fɔ nin kɛra n'a fɔ a kɛra u b'a kɛ conditionnel ye pour que n'a kɛra nkalon dɔ u ka se ka bɔda sɔrɔ mais an ka nkalontigɛla ba ninnu bɛ sigi ka ko kɛ c'est comme si olu yɛrɛ kɛlɛ kɛra u ɲɛna ka sɔrɔ a tigi a b'a ka so kɔnɔ a b'a ka muso kɛrɛfɛ a b'a ka salon kɔnɔ mais a bɛ se ka kuma c'est comme si ale yɛrɛ kɛlɛ kan ni ko o bɛ taa yɔrɔ jumɛn o bɛ ka maaw don fili la ka jamana yɛrɛ lagosi non seulement mɔgɔw don fili la parce que kunnafoni di mɔgɔw ma parce que information bɛ bɛn dɔw bɛ village la bagan gɛn na kungo kɔnɔ u bɛ réseau de lajɛ o u tɛ se ka télé sɔrɔ joona information fɔlɔfɔlɔ min bɛ na réseau kan u fana bɔ o de cɛru a bɛ taa fan bɛɛ kungo kɔnɔ fan bɛɛ a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna o de ye tiɲɛ ka sɔrɔ a ni ci tɛ fan kelen fɛ ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma kuma i m'a ye ɲɛmɔgɔw tɛ girin ka kuma wa n'i ko kɛra dɔw u b'a analyser fɔlɔ ka jateminɛ mun de kɛra mun de kan ka fɔ après bɛ information di sani ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka tila ka baara la n'u bɛ girin ka information di ka commentaire basi ka plateau ni nkalon basigi ko in kan ka sɔrɔ a ni ci tɛ fan kelen fɛ yɛrɛ bon ni jumɛn o bɛ na ni tiɲɛni ye u bɛ na ni tiɲɛni de ye u bɛ na ni jamana lagosili de ye u bɛ na et puis hali mɔgɔ kelen kelenw de bɛ an ka armée exposé kuma o kuma alhamdulilayi bɛɛ b'a dɔn an ka tiɲɛ bɛ tɛɲɛrɛ yɛrɛ ala ka hinɛ la sa amiina yarabi kuma bɛɛ minɛn tun bɛ na bi bi an y'o de fɔ Mali ye labɛn min kɛ minɛn min b'an bolo sa an tɛ jɔrɔ tuguni o ka da kan bɛɛ b'a dɔn minɛn bɛ Mali bolo
a bɛ se ka jamana kɛlɛw kɛ a bɛ se ka kuma bɔ mais kuma kɔnɔ ka minnu bɛ na o mɔgɔ kelen bɛ se ka bɛɛ filmer ka yira n'i ye fɛn min filmer ka yira réseau kan e b'a ye ni b'a ye jugu b'a ye jamana nin b'a ye jamana jugu b'a ye ni mɔgɔw y'i ka labɛn ni ka fɛɛrɛ dɔn ka ban a tigi fana bɛ labɛn de sigi a bɛ fɛɛrɛ dɔ de tigɛ i ka fɛɛrɛ kɔnɔ a bɛ se k'i kunbɛn ni fɛɛrɛ min ye donc nin bɛɛ ye lagosi modèle ye armée de kan ka an bɛɛ kan ka min yira i m'a ye le jour des défilés la armée kan ka minɛn min yira o b'o fan dɔ de yira o t'a bɛɛ yira u kan ka minnu yira u b'a yira le défilé militaire autour la blindé minnu kan ka yira aéronef minnu kan ka yira drone minnu kan ka yira marlo minnu kan ka yira armée b'a yira mais bɛɛ b'a dɔn armée bɛ min yira ni min bɛ yen nɔ o tɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen o c'est mɔgɔ i ka fɛɛrɛ bɛɛ da kɛnɛ kan mais ninnu kuma bɛɛ an ka information n'an ka fɛn o fɛn armée fɛn bɛ se olu de bɛ k'an di indirectement an jugu ma terroristes ma c'est-à-dire k'i bɛ kibaruya di mɔgɔ ma u ka kunnafoni di cogo a bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin a bɛ kɛ t'u ka baara ye o ni si t'u ka baara ye mɔgɔ i tɛ se ka jɔ ka jamana kuma bɔ ka jamana dɛmɛ k'a sɔrɔ i ma don armée c'est sensible gouvernement ka baara c'est sensible i bɛ se ka kuma ni émission ka jamanadenw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la cogo di jamanadenw bɛ se ka patriotisme bɛɛ bɛ se kɛ cogo di fo ka bɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min de ye activiste ɲuman ni journaliste ɲuman ka jɔyɔrɔ ye mais ka fɛn dɔ commenter fɛn min b'a dɔn surtout i y'a fɔ cogo min na armée ko kɔni c'est très sensible o ka kɛ kɛ ni armée de ani gouvernement de olu de b'a di cogo dɔn olu de b'a fɔ cogo dɔn mais mɔgɔ gansan man ka se ka kuma kama dɔrɔn k'i yɛrɛ ka dɔnbaga ye ka sɔrɔ i t'a foyi dɔn i tɛ fosi dɔn a la ala k'a ni sababa bɛɛ an b'a jigiya k'a fɔ jamana na i jɔ a jɔyɔrɔ la nin ko in na wa faamuyali o bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ denw fɛ ani minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ nin waati in na an y'a ye Umaru Babɛri Diko nin ko in kɛlen maa dɔw fana wulila ka don bɔlɔn kɔnɔ ka cari yɔrɔ la ko an n'an ta sara an yɛrɛ ye kibaruya dɔ mɛn maa dɔ minɛna ka bugɔ k'a fa ni u k'a ma ko Jarakɛ bɛɛ nana yira k'a fɔ terroriste kɔni tɛ cogo si la Jarakɛ in yɛrɛ bɔr'u ka dugu la a siranna terroriste ɲɛ ka boli ka na Bamakɔ yan a n'an bɛ o Bamakɔ min na n'a nana kalifa don la a fana minɛna k'a bugɔ k'a bɔnɛ a nin na a bɛ fɔ min ma ko amalgame o caman kɛra nin ko in na nin siyaw de y'a kɛ nin kabila ninnu de y'a kɛ ninnu jɛkulu de y'a kɛ walima nin diinɛ taabolo maaw olu de ka baara ye nin ye nin min bɛ kɛ walima dabɔnkamaw don ka jamana kɔnɔdenw funteni k'u bila ɲɔgɔn na wa fɛɛrɛ bɛ nin gɛlɛya nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na wa baro tako filanan na an bɛ segin ka na ka se ka an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali k'o la a ka an sɔɔni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا ani tanuni ko lase aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka aw ka jabarani su mandi lajɛ nin waati na n'o ye ɲɛta tv jɛmukan bɛ ka filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ ka kɛ ni gɛlɛyaba min ye anw ka jamana sɔrɔ sibiri min bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 min ni an filɛ kɔnɔna na an ka jamana kɔni solila ka don gɛlɛya kɔnɔ mugukanw kɔni bɔra Bamakɔ yan Kati ka taa se Senu ma ka taa se jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo Mopti région yɛrɛ ma ka taa se Gawo ani Kidal ma ni mugukan ninnu nɔ ka mɔgɔ caman o bɔnɛna a nin na ka taa se an ka ministre min yɛrɛ sigilen don finitigilakaw ka ko ɲɛ kunna ka taa se kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ni o ye général Sadio Kamara ye tasibila labanw kɛra ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma alamisa tɛmɛnen min kɔni ni ɲɛji caman bɔra a kɛnɛ kan an ye Umaru Babɛri Diko wele ale ye maa ye min kɛn bɛ ka faso kanu kosɛbɛ kosɛbɛ wa a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ fangaw ka bon an n'ale bɛ ka baro kɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Umaru Babɛri Diko o de ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na amalgame o caman o bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ nin wagati laban ninnu na hali ni y'a sɔrɔ tuma dɔw la jamana marabaaw kɔni bɛ kangariw da nin siya in ni nin siya in de don an ka t'u ka sow kari ni diinɛ taabolo de don an ka t'u ka sow kari ni kabilaw de don an ka t'u fa
fatɔ dɔw yɛrɛ bɛ minɛ k'a fa maa dɔw bɛ minɛ k'a fa ko forokɛya yer'u la walima u yera fini dɔw b'u la togo dɔw la jarakɛ ta Bamakɔ yan a kibaruyaw carinna jarakɛ min ni a bolila ka bɔ u ka dugu de la ka na Bamakɔ yan an n'an bɛ i kalifa o min yɛrɛ la a minɛna k'a bɔnɛ a nin na nin ko min bɛ kɛ amalgame dabɔnkamaw don wa walima fili baaraw don wa dɔnbaliya baaraw don Umar Babɛr Diko an ka se k'an da don n'a ka walawalali kɛ. Ala ka nin sababu bɛ yɛrɛ Ala ka ne tabɔ bɛɛ lajɛlen na o de kama diinɛ yɛrɛ silamɛ yɛrɛ b'a fɔ an bɛ an ka sira fitinɛ ɲɛ fitinɛ n'a wulila dɔrɔn a bɛ woyo a bɛ taa a bɛ se yɔrɔ la i ma segin ni min ye i m'a ye dɔrɔn inna lillahi min kɛra an ka général Ala ka hinɛ la taɲɛra misiri min b'a kɛrɛfɛ fana maa min tun bɛ misiri kɔnɔ o bɛ taɲɛra o kɛra m'a ye Ala kan kisi fitinɛ ma Ala kan kisi fitinɛ ma jamana ye Ala ka suma maintenant fɛn min ye amalgame i ka min fɔ amalgame a kan ka mɔgɔ siran a kan ka mɔgɔ jɔyɔrɔ kosɛbɛ ka da ka amalgame ye fɛn ye min ka jugu guerre kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ minnu bɛ entretien fana olu ka laɲini tɛ hɛrɛ ye jamana ma jamanadenw ma ka da kan o de kama b'a fɔ information adamaden i bɛ fɛn fɛn min fɔ i jɛ a dɔnniya n'a lajɛrɛ ka sɔrɔ i bolo de n'a dɔnniya la lajɛrɛ t'i bolo n'i y'a fɔ c'est qu'il y a dabɔ tiɲɛli de kama bon a kɛrɛkɛrɛn na caman amalgame yɛrɛ n'i y'a source yɛrɛ lajɛ a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ yɔrɔ minnu na a kan'o fana dɔnnen don n'i y'a jateminɛ amalgame caman bɛ bɔ réseaux sociaux ninnu siraw de fɛ activiste dɔw de bɛ yen mɔgɔ dama dama dɔw de bɛ yen minnu depuis waati jan u ka laɲini de tun ye jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na donc dabɔnkama don dabɔkama de don ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama kun kari ɲɔgɔn na k'o kɛ ka siga don bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni confusion ye o mana siri ye ka tila ka jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na parce que dɔw ka laɲini de ye nin ye dɔrɔn an kana lafiya fiyewu an ka to ni degun ni ɲani kɔnɔ parce que olu déjà u lafiyalen don u bɛ balo o galon ni o kun kari ɲɔgɔn ye a dɔw bɛ balo nin de la sinon jamana min na ko a ɲɛmɔgɔ bɛ ka jɔyɔrɔ ni lafiya ni lakana ni basigi ye mɔgɔ bɛ se ka sigi cogo di réseau kan k'a fɔ i bɛ galon tigɛ ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ka mɔgɔw wele ka ɲɔgɔn joli bɔnbɔn bɛ degun se ɲɔgɔn ma donc c'est inquiétant i y'a caman n'i y'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na a sababu bɛ bɔ réseaux sociaux de sanfɛ o de kama réseaux sociaux ko in n'i sera ka sababu fu sira la minnu bɛ se ka kumabaw fɔ ka mɔgɔw wele ɲɔgɔn burujali ma ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn joli bɔn ma minnu b'a kumaw fɔ olu bɛɛ de kan ka minɛ kelen kelen haine et la violence walahi minnu bɛ haine ni violence sɛmɛ u b'a lamɛn o tigilamɔgɔw bɛɛ de kan ka minɛ i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o tigilamɔgɔw bɛɛ de kan ka minɛ u ka chaîne ninnu kan ka datugu yɛrɛ bari an kelen ka nin ko in ye Umar Babɛr Diko an b'an da don nin ko in na k'a sababu kɛ min ye ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ nin na don dɔ la a ko kɔlɔlɔ bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ hali nin waleya min kelen filɛ nin ye Kati n'a bɛnna avril kalo tile 25 ma diinɛ taabolo dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bolo ɲɛsira olu ma siya dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔna na bolo ɲɛsira olu ma ni fu ma siri nin danna walima nin ma kunbɛn don n'a natɔlaw la a bɛna se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn ma an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Umar Babɛr Ala kan kisi ma an bɛ ka sara o de ɲɛ parce que n'i ye bamananw ko n'i ye jugu sera ni kɔgɔ pɛgɛra basa sera ka don kɔgɔ kɔnɔ kɔgɔ pɛrɛla don n'a fɔra an minnu ye kelen yɛrɛ minnu kan ka ɲɔgɔn minɛ yɛrɛ an bɛ ka ɲɔgɔn buruja an bɛ ka ɲɔgɔn woyiba an bɛ ka nkalon da ɲɔgɔn na an bɛ ka ɲɔgɔn mamutu tiɲɛ c'est comme ça an b'a fɛ ka sira de jugu ma ka na an ma ka tɔɔrɔ s'an ma donc faut que mɔgɔw k'u hakili sɔrɔ o de kama minnu bɛ ka nin kɛ est ce que u bɛ miiri u denw na u bɛ miiri u ka kabila la u bɛ miiri u ka denbayaw la u bɛ miiri jamana yɛrɛ la u ka hinɛ jamana na sa jamana in ɲɛmɔgɔw sɛgɛnna an sɛgɛnna bɛɛ ka laɲini depuis bi an bɛ ka fɔ an ka bɛn an ka ni tiɲɛ kɛra fili kɛra yɔrɔ min na an k'a fɔ ɲɔgɔn ye a fɔ yɔrɔ bɛ yen a fɔ kɛnɛ bɛ yen a fɔ cogo bɛ yen mais ka sigi réseau kan dɔrɔn ka mɔgɔw laburujɛ ka mɔgɔw lanɔgɔ ka mɔgɔw wele ɲɔgɔn kɔniya ma ɲɔgɔn lagosi ma ɲɔgɔn ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na u k'a dabila et je pense que ni ala sɔnna ɲɛmɔgɔ fana ɲɛmɔgɔ bɛ bɛɛ bɛ ko jateminɛ o bɛɛ bɛ ko jateminɛ o kan ka min kɛ je sais que rien ne sera comme avant ils vont tirer les leçons ɲɛmɔgɔ fana nin de don n'i bɛ ka mɔgɔw mara i ka dudenw c'est comme dutigi n'a denw quoi i ka duden dɔ bɛ yen o ka ɲi i ka duden dɔ bɛ yen o man ɲi mais a bɛɛ y'i ka duden de o donc i kan ka fɛɛrɛ min tɛ sɔn i b'a kɔrɔn ka don diɲɛ da fɛ n'a ma sɔn a ni ɲɛnkelen min ka kan i b'o bɔra a kan o de kan ka kɛ dutigi ka jɔyɔrɔ dutigi ye jɔn c'est comme si jamana marabaga de ye ka dutigi ye ala ta tɛmɛnen kɔ ala ye kalifa di olu minnu ma donc u k'u hakili to yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ bi bi in na n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka an ka jamana in bɛ ka mɔgɔw bɛ ka sara mɔgɔw bɛ ka ɲugu ɲɔgɔn na maa si ka sababu tɛ minnu bɛ sigi réseau kan ka nkalon baw tigɛ ka mɔgɔw lanɔgɔ ka mɔgɔw lakari a kɛra minnu bɛ Mali kɔnɔ o
mun be mali ko kan mama ni sigara ka galon tige ka mo butu ci mo kun kar ñogon na ikere jamana juguye ikere yera ma juguye parce que kada ka ikadembe bien ikadem bien no donc am be ni be kene ma hanni tan no mun be no comme si be ka torade lañi am be la jele ka so nan bolla herlo herbe si ere de ma donc il faut que mo ko hakil soro vraiment c'est vraiment inquiétant hein c'est jorana kodo c'est très inquiétant jorana kodo siranya kodo wodi ban sira kele na ka tan no de ko ni torun kele anti joro anti sira parce que mal fa bubulo nga armé bolo ni ko kasiga kuma ko do nan baga gouvernement na be fambe mais ni mami be siga ko be burja ko be labu ko be lakari o tigla mo de menacer misal fana de man terrorisme doy kam ko terrorisme ka kilna no kamirna o fana de man balaw doy de man gere doy fere kanga nyina la pour ka kana seka dankari an ka sika fona nga ben nga jamana de yalla voilà inshallah Umar Baber Diko ika wulika jo ani ika faso kanu o fanga ka bon kosbe tubabu b'a fɔ togo min na tout problème a une solution gɔlɛya o gɔlɛya ko fura bɛ a la Mali gɔlɛya min filɛ nin kabiri san 2012 waatiw anw donna nin gɔlɛya kɔnɔ ka sababu kɛ maa dɔw nana ka fɔ minnu bɛna jamana kɔni bɔrɔtɔ fila ye o jamana bɔrɔtɔ senfɛ maa dɔw fana o ɲagami olu senna ka fɔ u nana an ka jamana kɛ diinɛ jamana ye diinɛ bɛ jamana min kɔnɔ san 1000 kɔ ko kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya min maa caman o kasarala a nin na o dɔw yɛrɛ ye jamana bila ka taa i sigi jamana wɛrɛw kan maa jeli o kɛra lujuratɔ ye a sen fɛ walima o kɛra maa jɔgini ye a sen fɛ nin gɛlɛyaba min filɛ ni anw ka jamana kan Umar Baber Diko fɛɛrɛ b'a la wa tubabu b'a fɔ min ma ko solution dɔw ko ayi an ka mugu de san dɔrɔn an k'u kɛlɛ fo ka kɛlɛ fo ka taa se u k'a fɔ an tɛ kɛlɛ in na bilen ɔ dɔw yɛrɛ ko ayi an ka sigikafɔ kɛ dɔw ko ayi dɔ kɛra o sigikafɔ la fɛɛrɛ bɛ nin Mali ka nin degun in na wa bari o yɛrɛ de kuma kolomayɔrɔ ye sinsin kan ka kɛ min kan. Alhamdulillah, Allah kan sababu be. Amina rabbi. Fere bala. Il y a jamais de problème sans solution. Fere bala. Fere be Mali problème. Mali problème na. Mba jiga fana ka fo inshallah ni ala sonna ni watina tawla ni mago binna ko jeti minen kal leçon tiré. Comme ya fo minna toujours ka teme armée jor bade be jamana jola. L'armée c'est l'épine dorsale de la nation. C'est la colonne vertébrale de la nation. Autrement dit, armée yere de jamana yere ka basi sinan bere abe sisim feminga wodi armée yere en nemo mais on a tabe comme le fem dobe fana il y a les dimensions sociales les dimensions culturelles les dimensions économiques il y a beaucoup de choses to armée ka joro jime ka se ka jamana illa kana di kana ka jamana inka go ka taw ka tayrola go ka bolo la fi kono maintenant mini kele nana kele minna dina ko mo bala fewero bala donc économie mo do ka fo tay crise économique. Je pense que le gouvernement ils vont tenir compte certainement des moments à venir. Que moi, mon taille gelé, mon sur lequel mon gelé de Oudala, on a je pense que le gouvernement a un projet qu'on est placé 5 ans. C'est pas vous blesser 5 ans, c'est qu'on nous bége terminé. Ça va bien unir, ça va faire unir. Mais il faut que bien faire il faut que bien follow it, mais quand il follow it, mais il faut que bien c'est que qu'on y a qu'on c'est que nous la boutique qu'on a demandé nous battre comme on quand nous on ka sabalu anga état demain pour que kanan hakil nan juma ka se ka foka ben ni demande ñu wonce anga se ko ñu fo ñu waye anga se ko ñu bisken ñu waye anga état demain hakil nan juma anga na sigi don kam la bus kam ko kar ñu wona kadaka ben wati kono ko ben ko fo nambe ben fait armée ka joro c'est forcément il faut une armée forte il faut une armée équipée armée ka jore mais fendo be dimension sociale le souci social la société ambe bono ñoo communal ko ni jago wo sika point wo dine mo ka joro bola o anga hakil nañu mati joro bola no personne morale no personne ressource lu ka joro bola kadaka almami be jot mi bersan fa ba mu defo ni kay ni may ala kota kira kota il faut que mo kana hiro nunko hanni mo mi fatoro kera sadda so kera civil wa almami de seli shuka donc on lu fana ka joro jume pour ko sekanga jamana deme lu fana gouvernement ka gerulo lu fana kan hakil nay may ka kun biñe gouvernement tu fendu la ñini en 91 il y avait les accords de Tamara 7 en 2015 en 92 il y a eu le pacte national en 2015 il y a eu les accords d'Alger donc on a ñogona mon kera et puis mine de la Mali ka kola muru bi ka kele kele muru bi ka fo ina ma horeya jamana ci de du ko sa mi yaare ko ni ka fo
Azawadi ya jamana dugukolo ye Mali ate Mali kono. Ils ont tous reconnu la souveraineté du Mali et puis l'État malien, la nation malienne demeure indivisible. Organisme de dugukolo sanfɛ, j'ai fait la recherche et ngana non. Ati organisme te ati oni la yola min shera sera fe min sonna ka fo dron FLA ou bien munu kidal mun be tara kidal ka fo jamana ye Mali ya jamana ye amare ko ni je fanchi 2012 de kuma min nor mine ye o foti uda kono mais jamana kelima soro du ko sanfɛ mi wure ko ni organisme te mi ya re ko ni du ko changer déjà anga jamana ma o kore nen sika fo farakuka ka labe fana ka arme fana labe ani sika fo ambe sababa soro sika fo fana be kini joyi mamu alla dira na kodon bula et puis ni sika fo be ke fana kana keni sika fo be ke Mali kono de mais wati min be di sika fo mo wori ka dogo ibu mo wel do kalo kelin sika fo mun kere Mali la chama na chara we kalo kelin de adamaden jamana min ka population 28 millions d'habitants mo be yoro jawna mo ko sika fo ke almami ko kuma dutigu ko kuma notable ko kuma gouvernement ko kuma ko dona ko kuma ma diretigu ko kuma ni ba fi ko sorgo ko min be ke ko sisine ibtana wati jande fe pour que mo ko problème ka do village la dugu kono ka recenser munde ni gelay sama munde ya sababu yawe ka be recenser après jumay ka be recenser ka ke gafe ka be fe kelen kan jamana do ka be ka di gouvernement ka abara no kera la febena donc erebolo marfa durante ko une solution marfa durante solution ko fa gouvernement era mo so la munu yo hakki so na kinama et puis assise munu timena mo ya yera ka fo munu e marfa ta jamana dundudu donc angal la je yoro jumene gouvernement de be am be kama pibi gouvernement ka marade kono donc ni be mo min ka mara kono chaguya ibi swati ke tadema c'est hakina wereo donc ola ala barkala le fait que déjà ni de fo ni bisona ka fo Mali jamana kele ya tetla apana donc ambe anga son ka pilwele donc ka pedo o jenge dafe donc we dolli ambolo donc mo godo manga to krefe donc mo godo manga to krefe den ni to krefe c'est comme si ibika joda maka galonga peut-être qu'il y a tigi déjà ba ka murti ok aba ka murti aba ka demele ni koka aba ka ni mumu ko were ko no to jamana kala yini kono donc ay ibi jamana tigi sa ebe fere yini ka tigi nege kadri je dafe kada ka ba ka tane sera mi fait déjà ama sera ma nyabulu donc ko la tibi ka mara kono abe komi ka dudde na murtira donc ka be dubla ganna ni ko ma mena be naw awo che o clé de do quoi donc le fait déjà que jamana indi pétaye jamana indi kan be mara be de sécuriser be de lakana be de lafia o jamana kan go projet no sababu no moyunde nyini pour que mon be wili kana seka sababu soro ka fo gouvernement kele ni sera mina mo be an don besa an ban mo besa ni mi ko mi fe fié ko ke pakele bakela tenere be lonna amma mi ama bon civil de do ya faga ka kan fancini faga kan na ko chama chien donc ni ay ko ke fakele bakele ani fancini bu tenere 91 entre gunda be tambuktu donc ko yambe ka fo amba do mo nambe ka kuma be ka sigi kuma nunu ka pese kele an kala foro wi ko lumi ya so la badu kele ni kele be jamine ma be pancho ko mbota do wallahi tere be se ka soral ni siro sire mi ka soro jamana matla ka soro anga jamene anga dina la kanan do ambulu anga so ma wona here kabo ala ka jamana ni yodi ko hal munu be ka kele munu ni man fata munu ko ka munu ya ko ka du e ubi era ka joro be jamana joli la anna para anga itaka anga kele anga be kula woni here kabo ka teme ka ko para mo ci ka here tala hal jamana mun be ordo fambe urusona ka polino fe la force donc uru hannu tara ni yore ndiumo uru kene saka jamana développer donc maintenant pour la que to nyon kan wodi hera ka bo kuma ni appel ne ba lancer ka nyishi agoma ka sabali ka ni saka ben kola wodi hera ka bo ka teme fara fara ni jeni bon gansanga ni abasu voilà si umar be digi abidi sibil don la womanga inshallah Umar Baber Diko wati be ka sense ka se a kunceyɔrɔ la wagati tɛmɛnw na ni y'a sɔrɔ o kɛra arajo bolo kan an tun ye i wele ka kuma gɛlɛya dɔ kan gɛlɛya min bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen concerné an b'o kɛ ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ miniti 2 kɔnɔ i fɛla fa la ani kow bɛ dabolo min na bari i ka ɲinini fana fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye Iran jamana Israël ka taa se l'Américain ka jamana ma olu karilen bɛ ɲɔgɔn na an y'a sɔrɔ nin waati in na muguci kɔni jɔra o gɛlɛya min filɛ nin ye a nana se ala ka jamana yɛrɛ ma bari dɛrɛmɛ damadɔ dɔrɔn de bɛ gasoil litre 1 jɛ 200 la an bɛ don min na ko bi Israël ni Iran ka kɛlɛ a bɛ dakun jumɛn na an bɛ don min na ko bi
Israel ga an ira ga kele kono an yayi akere chugo minna be ya don akere bingal wala do min ni shira irama mais alhamdulillah Iran labe min sabati ko kama wodi kere korta irama o kilen le wala son hala yara kan leson sara an yara people malien ado foti labe bo ni labe bi bolo dron idabi do kuma la mo bi bonye mo bi gasi labe dron et je pense kal labe o fene ka au ka tu union na labe fe plade a quelque minen be ani be fana di labe kono kan ani ko do no fana bla ko kono mun sa ko dila o be labe kono ni ay bibi na ira sere ka jonnu nyena fe pla quelque minen ani ko na mun bucela ani labe mun ni sike o da ke bibi na je mo problème ko Amérique mi je puissance numéro 1 a desere Iran na ka labe Iran il labe ka Amérique kono ko labe kile na fana yake na me nobo Afrique lambe nobo donc effectivement utara bagli wala jugu min taka Iran segere ala ya ci wulu kada ko jete la droit meta donc jamane ka fri donc na nga jenye mo we jamane ka na fulo na ka soro fembe kan antaye jamane ka dine na ka dembe bayelema ala ya becce wulu daka Iran ya kalabe min ke kanyeshuma fagal digira ko te plabela Iran mo perdi ou ne mo perdi ko na ko min chena yere Amerique na ko min perdi drone o tar ko doral milliard bidurula na folo min chena la Amerique jamana ko Amerique bolo drone isel tay talade pays arabu fana min perdi drone kele na kalo dollar kemeni milliard kemeni bi wala plan shegi pays arabu min perdi donc kele ne ko kasara ya kele ni bon ya kele jigtige Amérique na deme bagawi Allahu akbar donc Iran ye jamana mun ba fa yele mo hore ko fo Iran kuna wolo Iran ye bonya yira ayira kodon foti kodon bo kodon ye jumega kuni sini yesi ke pour que diemi soro kunu on war kan soro parce que mi Iran kan nyemo ko leon soro Iran le son de tirer pour que kala bi wodi kono wodi ko wi son tirer adama de tuju ni gele soro gele kan ke le sonde pour que gele wer kan soro mais kuma bebe bi ni kelle kono ni yo mo ko le kan yare ngi mo kalti mede wodi kam baba no muti kamil ngoro bugo go fla kolo ko dibila sabana yere no de donc il a le son min tirer wodi son kelle kan tiranga jamano fana fe e bibi na ni ay ko gele yara Iran e bitro do musu de fermer ni soro sera pétrole كما سرا مغامبي تاكو اسيكو بيسبا كما سرادي كيراي وسوغو وكو بناني فري بلاي كو داير ودي سرا كيراي لبي من سبتي اي كلكلو من بلاسينكا ان مسلم من لبي سيرانغا ما سكاتي مي تشوشيلا وي كو بيكي ودي سرا كو جونغو على maintenant le comment on le don le droit ambe don le mais Amérique président mi gien puissance numéro 1 donc on doit faire comme worko chini chikele ni madli ke histoire yer kono ko masake ka jodro donc daga kuma yer ma ko mo ko agri chena ay sena mo goyra do sorla mun ko agri chena serama ay généraux ko ko do nawe fefe miru la Iran ya begalo tigaya Iran ya laben ke dugumade dugo kono gundo kono ka fere jugu changolo ni wakati ngonna kele sunsurole no folo Umar Baber diko kele sunsurole no folo kele sunsurole do me hal sobe ka nyogom bele parce que Iran labelen do ka ko kuma be hal kuna sin occasional kuma na kunu yere ko kele bi te kadam wati be ko perlendo ko lu islamo wu te balaw fe mais ni balaw de kadi américain wu ko temena ya wu ko perlendo kele kam hanna ka ke kalu chamo be san chamo wu perlendo may do men we wel bla do mo million tan saba e taru to ko sabe ka fu perlendo ka jamana kuma bo cheni muso mo million tan saba semaine kelen kono faso kanu ka fo prendo ke jamana ko mo ayo fana ayo def ala kani sababa be Umar Baber diko minute kelen ngono e bisika mun soro ka fo anga sega bi korofo kunche yoni ani ka ay sigurete ama jiga ka fo alla bontna keni ni ala sonama minute kelen konnana e bisika mun soro ka fo yani ani ka sigurete Umar Baber diko bisaka mi fo dron mo ye anga hakli to an yere la anga na son fongo nyogo yani kuma jugu mun be ceru ko ke sababu e kan fara kada ka jamana be yor mine biya mo ko fe folo boy jima ka nyogo mine ka do jumende yen ni sama an kan jumende ka ga gouvernement deme pour que nga boni di ngay kono gouvernement be ka labe min sabati pour que labe ka se ka nyaw bulu an kan gude min hakil na jumande am nga to ka nyogo lagosi ka nyogo fara ka nyogo biskeni hakil na ju makan jugu ka makan jugu ni galon kuma ciru rezo ka gouvernement ka bara nyimo ciabulu amma nga songo dema ka bibi na jamana mo minna mo be ka jamande ka kankele fo ka be kuma fo pour que here kana pour que nyimo go be bara minna no ka sakay e tagi nyimo go be bara la parce que nyimo go tsega bo kuma be kuma tew ma gasa mun be kuma ku yere ke don
gouvernement de bɛ bagay ko kuma ka se ka ko tiɲɛ olu de ko dabila gouvernement fana k'olu mɔgɔw dɔn ko mɔgɔw n'u minɛ ka fɔ k'u makun ka to ten ka kuma to olu bolo olu b'a ɲɛnabɔ n'o kɛra don n'o bɛ bɔ ko kɔnɔ a se moment amalgame kunnasiri ani kumakan jugu cɛruli a tɛ fanga sɔrɔ ni kumakan jugu cɛruli jɔra ni kunnasiri bɔra mɔgɔw kɔnɔ dɔn lafiya bɛ na sisan o dɔrɔn de don donc n'o kɛra don gouvernement bɛ baara min na n'o bɛ dɔn gouvernement bɛ fɛn min kɛ fana b'a dɔn n'u ye min fɔ o de tiɲɛ ye n'u ma min fɔ o tɛ tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ sigi dɔrɔn ka na nkalon ba tigɛ ka mɔgɔw kunnasiri ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ka jamana ɲami a ka intérêt kama a ka jɔyɔrɔ ka bɔ bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka intérêt kama ala k'an kisi ala ka jamana sɔrɔ se k'o de fɔ ala ka hakili jamana denw ma ala ka kibaruya lasebagaw kɛ maa ladiriw ye maa minnu bɛ kuma ni tiɲɛ ye ni kodɔn ye ka se k'an ka gouvernement dɛmɛ ka se k'an ka jamana in dɛmɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ fana b'a fɔ ka sabali kɛlɛ hɛrɛ tɛ mɔgɔ si ka hɛrɛ t'a la il y en a assez vraiment c'est trop on condamne tout ce qui se passe fɛn fɛn min ye ka civiliw faga mɔgɔ minnu taɲara u ka village la yatimadenw village minnu déplacera minnu ka kalan cɛra yatimadenw cayara jolibɔn cayara on demande que se ka ala ka ninnu bɛɛ lafiya ala ka jamana in lafiya ala ka jamana jamanadenw ma ala k'an yɛrɛ de hakili di an yɛrɛ ma an y'o de fɔ ka tɛmɛ ko tasuma bɛ ka munumunu ala ka kisi ala k'a faga tasuma n'a bɛ munumunu mɔgɔ t'a dɔn a bɛ da yɔrɔ min na i b'a fɔ kɔrɔfɛ santere yɔrɔ wɛrɛw sisan ɲɛ b'a la ka se fɔ an fɛ yan parce que an sigira an faratira kojugu donc an ka hakili sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔn hakili ɲuman na ka jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana in ala ka suma jamana ɲɛmɔgɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'an bɛn kelen ma an ka armée ala ka hakili ɲuman d'u ma jamanadenw ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka jamana in sabati ya rabbi salim ala ka dugawu minɛ ka i yɛrɛ fo ka i waleɲuman dɔn Umar Baberji ko e min sɔnna k'an ka wele jaabi ani kana ka ni barosigi kɛ ka kunnafoni di malidenw ma mali kɔnɔ mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen an b'a jigiya ka fɔ tɔmɔtɔw sɔrɔla la ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka kɔrɔfɔw kun cɛ jamana in ala ka a basigi ala ka a kolo suma an ka barow tɛna danni ma ni ala sɔnna ma donna natɔlaw la ka baro kɛ an tun y'o layidu yɛrɛ ta fasodi ɲuman yɛrɛ mun ye cɛsiri kan ka bila sen kan cogo di ka ɲɛsin ka faso yɛrɛ ma faso kanu kan ka jidi i dusukun na cogo jumɛn na i jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye faso yɛrɛ dɛmɛni na ni ala sɔnna ma donna natɔlaw la o masala an bɛna kɔrɔfɔba bolo kan i ye misaliya ta Iran jamana min kan nin Iran tun ye jamana ye an bɛ se ka fɔ lafu tun y'u sɔrɔ gɛlɛyabaw tun ye Iran jamana sɔrɔ nka bi Iran jɔlen bɛ a sen kan mun nana n'o ye ni ala sɔnna ma da bɛna don olu kisaw bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛsɛli kɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dɔgɔkun wɛrɛ anw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛmukan kelen kɛnɛ kan ka se ka na an da don jamana kibaruya wɛrɛw la ka fɛsɛsɛli kɛ ala k'an ka jamana basigi ala ka a kolo suma ala ka